Voilà, donc, notre Moussa Mandjou Touré, une organisation de défense des droits au logement du Mali, j'ai cru mettre la facilité Mali Sokoka, Mali du Golokoka. Voilà, nous sommes awa monsieur Mandjou an b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye nin logement sociaux ye deuxième tranche min liste définitive bɔra i b'a ye k'a fɔ ko a kuma cayalen don kosɛbɛ k'a yira k'a fɔ ko yuruguyurugu o ye jɔyɔrɔ sɔrɔ a dili la kosɛbɛ kosɛbɛ yɛrɛ de aw ye lafasalitɔn ye min bɛ ɲɛsin o ma i bɛ se ka mun de fɔ an ye yuruguyurugu ko in kan. Voilà, donc n bɛ bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na fɛn min ye an ka jɛkulu yɛrɛ tɔndenw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan n bɛ bɛɛ lajɛlen fo a ka jabaranin kɛnɛ kan ka an ka autorités fo effectivement caman y'a fɔ cogo min na nin y'a siɲɛ filanan ye nin so kelen bɛ di diko fɔlɔ je pense que mankan cayara mankan bonyana fa a kɛra sababu ye jamanakuntigi yɛrɛ bɔra ka a ka responsabilité ta ka liste in ka annuler donc en organisation de défense des droits au logement du Mali n'an ye jɛkulu min bɛ lafasali kɛ Mali soko la kabini a waati an bɔra ka kuma kabini a waati an bɔra ka welewelemada kɛ a welewelemada tun ye jumɛn ye k'a fɔ les 5 colonels u k'u farati o tun ye alerte de ye k'a f'u ye u k'u farati mun na parce que soko kɛlen don fɛn dɔ de ye n'u m'u farati a bɛna fɔ de ko politiciens ma sɔn min ma jamana in kɔnɔ ko sɔrɔsiw y'a kɛ parce que mun de bɛna fɔ a bɛ ni sodiko fɔlɔ min annulé la filanan min annulé la olu tɛ fɛn dɔ mɛn anw b'a mɛn parce que a fɔlen don k'a fɔ ko sɔrɔsiw de bɛ k'a yamaruya nin so ninnu ka di ta nin kuma de bɛ dugu kɔnɔ nin kuma de bɛ ka fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna voilà donc n'i y'a mɛn Mali kura anw fɛ yɛlɛma dɔ de nana n'a ye sababu dɔ de nana n'a ye malidenw dɔ de sara pour que bi yɛlɛma in ka kɛ o hukumu kɔnɔ liste fɔlɔ mun annulé la anw organisation de défense des droits au logement du Mali ani nin liste min bɛ sen na a bɛɛ fa kelen a bɛɛ ba kelen sabu an ka jateminɛw y'a jira k'a fɔ liste mun annulé la M5 jeunesse M5 RFP jeunesse mun tun b'a kɔnɔ u y'olu bɔ a kɔnɔ premier ministre denmuso mun tun b'a kɔnɔ u y'o bɔ a la liste in kan famille Kamina caman tun b'a kɔnɔ u y'olu sama ka bɔ a kɔnɔ. famille Kamina o ye famille jumɛn? o ye an ka ministre yɛrɛ n'o ye le ministre de l'habitat Birima Kamina donc o jamu tun bɛ yɔrɔ o yɔrɔ parce que tɛmɛnen na jamu caman tun bɛ liste kɔnɔ u y'olu bɛɛ sama ka bɔ a kɔnɔ mais liste kelen in de nana. donc aw yɛrɛ bolo o y'ale somɔgɔw ye wa? voilà donc bon hali n'a somɔgɔw tɛ comme a jamu man ca on suppose que u bɛ ɲɔgɔn dɔn voilà donc anw liste mun bɔra o don jateminɛw y'a jira k'a fɔ sariya sɔsɔ caman b'a kɔnɔ awa yuruguyurugu caman b'a kɔnɔ anw bɛ kuma ni dalilu de ye n bɛ bɔ ni n ka dalilu ye malidenw ka lamɛn Mali minnu bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bɛɛ lajɛlen ka lamɛn voilà donc labɛn mun latigɛlen don n bolo yan i b'a dɔn ni sow bɛ di sariyakisɛ dɔ de bɛ yen n'an k'a ma ko le décret 0351 du 8 mai 2015 n'o ye sariyakisɛ min bɛ kuma logement sociaux di cogo a minɛ cogo n'i ye so sɔrɔ i b'a sara san 25 kɔrɔ c'est à dire a sariya bɛɛ de b'a kɔnɔ hali sow bɛ di ni département b'a di a kan k'a di lahalaya minnu a bɛɛ b'a kɔnɔ donc anw y'a jateminɛ sariya 4 de sɔsɔra a kɔnɔ sariya fɔlɔ n'o ye article 6 ye o bɛ mun de fɔ article 6 ko ni commission bɛ sigi ko commission ka baara ye ka jamanadenw a ka di minnu ye ka so ɲini k'olu ka dossiers de kunbɛn tubabukan na n'an ko la mission de la commission c'est de recevoir les dossiers de demande de logement donc de 1 au article sɔsɔra parce que dépôt ma kɛ o ye kelen ye article filanan fana mun sɔsɔra o ye article 7 de l'article 7 n'o bɛ kuma commission yɛrɛ sigicogo kan ni commission bɛ sigi maa ni maa minnu kan ka don a la o article 7 in bɛ kuma o kan o article 7 in le 4 mars tɛmɛnen département ye commission mun sigi a commission sigicogo sariya sɔsɔ b'a kɔnɔ a sariya sɔsɔ fɔlɔ ye jumɛn ye n'i taara a société civile la organisation de défense des droits au logement du Mali n'o ye anw ka jɛkulu n'an kan ka dɔ ye sabu anw fana jɔyɔrɔ de b'an na anw ka baara dɔ de b'an na lafasali malidenw ɲɛ n'u tulo n'u da o de anw ka baara ye o ye lafasali baara ye donc yen u y'anw tɔgɔ sama ka bɔ o kɔnɔ mais bi a faamuyara kun mun na a kɛra an y'o dɔn bi
u ye personnel ressources ko ka maa wɛrɛw wele k'u fara commission baara kan u y'o fara a kan mais k'a sɔrɔ sarakisɛ m'o fɔ donc o ye sariya sɔsɔ dɔ de ye a sariya sɔsɔ sabanan ye jumɛn ye o ye article 12 ye article 12 ye mun de fɔ ko nin sodi baara in na bɛɛ lajɛlen ka lamɛn dɛ k'a ka di maliden min ye n'i y'a dɔn k'a fɔ i bɛ se ka nin baara in kɛ ko da ka yɛlɛ ye i ni commission maaw ka fara ɲɔgɔn kan a ka nin baara in kɛ mais o bɛ maaw bali ka baara kɛ mun na o bɛ maaw bali ka don nin baara in na mun na donc o ye sariya sabanan sɔsɔlen ye a sariya naaninan min sɔsɔra tuguni o ye article 33 ye n'an k'a ma ko l'article 33 o bɛ mun de fɔ article 33 ko so tɛ di jamana in kɔnɔ so yɛrɛ fana n b'o fɔ mɔgɔw ye bi so yɛrɛ fana ma deli ka di Mali kɔnɔ ni fantanw ka hakɛ ma bɔ a la o bɛ di fufalaki a tɛ sara n bɛ segin a kan so bɛ di jamana in kɔnɔ kabini ATT tile kana bila bi la ni so bɛ di logements sociaux a fɔra sarakisɛ in de y'a fɔ ko ka fantanw lujuratɔw Mali dɛsɛbagatɔw ko ka hakɛ dɔ bɔ k'a d'u ma fufalaki k'a kana sara pourcentage b'o hakɛ la wa pourcentage t'a la mais a pourcentage bɛ dépend so hakɛ de la donc n'i y'a jateminɛ u filɛ ka so min di tan on estime à peu près à 2000 logements ni so in tun man ka di ka sɔrɔ calcul y'a jateminɛ an kɛlen ka calcul kɛ so 30 ɲɔgɔnna tun kan ka kɛ nin liste in na o so 30 tun kan ka di Mali fantanw ma mais bɛɛ lajɛlen ka taa liste lajɛ fantan tɔgɔ t'a la dɛ olu ka la situation des démunis n'est pas ressortie sur la liste donc on b'a yira k'a fɔ baara in a kɛra sariya sɔsɔ bɛɛ lajɛlen de kɔnɔ voilà donc ni moro la 2018 parce que olu y'a yira département y'a yira k'a fɔ ko Zeyina so k'a bɛ di maaw de ma maa minnu ye so jɛ Ibrahim Boubacar Keita tile la k'a fɔra k'a bɛ don olu de ma n'o kɛra en 2018 n bɛ mɔgɔw hakili jigin dɔɔni so 3000 de dira so 3000 ani so 700 mais maa 24,000 de ye so ninnu ɲini donc n'i ye ba 3000 bɔ a la a bɛ to maa 21 ani kelen ɲɔgɔn na donc a fɔra ko so in tun kan ka di olu de ma o ye olu ka fɔ ye k'u b'a di olu de ma donc ko Zeyina ko dépôt kura t'a la donc mais jateminɛ ye mun de yira en 2019 waati min na Ibrahim Boubacar Keita ka so jaabi bɔra office malien de l'habitat n'o ye OMH ye olu ye lettre ci banque bɛɛ lajɛlen ma a lettre filɛ nin ye a lettre bɛɛ b'an bolo lettre fɛn fɛn cira banque ma a bɛɛ b'an bolo k'a f'u ye ko fɛn fɛn ye so jɛ i bɛ ka tile la kuma in lamɛn dɛ ko fɛn fɛn ye so jɛ i bɛ ka tile la ko bɛɛ ka t'i ka wari ta n'o ye caution ye n'o ye apport personnel ye donc o bɛ mun de kofɔ o bɛ mun de yira o b'a yira k'a fɔ an bɛ waati min na fanga kura in bɛ waati min na so ɲinina tɛ yen ni mɔgɔw tɛ nin kuma de fɛ o b'a yira k'a fɔ sarakisɛ y'a yira k'a fɔ so ɲinina de tɛ yen anw ye nin alerte de kɛ ka nin alerte de fɔ mɔgɔw ye minnu bɛ kuma na so aw ɲininka les 90% fɛn fɛn bɛ kuma na soko la a maa kelen tɛ yen min ka wari bɛ banque kɔnɔ mais an tilala k'a mɛn k'a fɔ k'u ye welemada kɛ mɔgɔw ye ko mɔgɔw ka taa wariw bila a nɔ la mais sariya o ye sariya sɔsɔ de ye parce que n'i magara i ka caution na sariya ye mun de fɔ so ɲinina n'i magara i ka caution na banque bɛ sɛbɛnni de kɛ commission na k'a fɔ ko karisa ka caution tun bɛ yen a magara caution in na donc o b'a yira k'a fɔ i tɛ so ɲinina ye bilen sariya ye nin de fɔ donc anw organisation de défense des droits au logement an tɛ se k'a faamu ko Mali kura nana jamanadenw dɔ de sara joli de bɔnna donc anw fɛ ni Mali kura ko don ministre kura nana munna dépôt kura tɛ kɛ dépôt kura ka kɛ a ka di maliden minnu ye Mali kɔnɔ ni Mali ko kan u k'a ɲini mais da bɛ tugu u ye mun na donc o kɛra gɛlɛya o yɔrɔ la sani ka tɛmɛ logement social la dépôt kɛli ani a dépouillement wajibi de don a bɛ temps ta kosɛbɛ wa dépôt kɛli ye wajibi de anw y'o fɔ o mais sariya kɛlen don k'a période préciser sariya kɛlen tɛ k'a période préciser mais tɛmɛnen in na so 3000 mun dira an ye période mun k'a la an ye san 1 ni kalo 2 de k'a la donc k'a fɔ k'i bɛ so 2000 di tile 45 a bɛ kɛ namara de kɔnɔ tiɲɛ t'a kɔnɔ donc o b'a yira k'a fɔ baara in a tɛ se ka kɛ jeliya kɔnɔ anw y'o fɔ kabini waati tɛmɛnen in na bon ni n bɔr'o la liste mun bɔra n bɛ exemple 6 ta ka di malidenw ma bɛɛ lajɛlen ka taa lajɛ liste bɔra a publié la mɔgɔw tɔgɔ de don donc je pense que tɔgɔ fɔ man ka kɛ problème ye a la exemple fɔlɔ bon i bɛ se ka numéro fɔ ka tɔgɔ initiale dɔrɔn fɔ wa ouais non tɔgɔw de b'a la o parce que liste de bɔra mɔgɔw tɔgɔ de bɔra donc moi je pense que a fɔli tɛ basi ye bɛɛ lajɛlen ka taa lajɛ liste kan Ousmane So tɔgɔ dɔ b'a kan
k'a bangena le 31 12e mois 2000 sans bavla. Donc on va y la kafo k'a est soigné k'a est sosro à sa mougan fla. Donc à sa mougan fla a est soigné 2018 on va tirer sur la baisse 100 ans ou l'on là. Donc cabinet il va donc faire une couille de projet. Mais Chico be alawa Chico bala il faut être majeur. Chico bala exemple flana le lycée kelen ka tuguni bela jelen ka ta lajɛ Moussa Kanté tɔgɔ dɔ b'a la a fɔra k'a bangena le 17 9 mois 2019 an bɛ don min na i ko bi o tigi bɛ san 3 de la nin y'a san 3 de a bɛ san 3 de la ko san 3 donc o b'a yira k'a fɔ 2018 de a ye so ɲini o b'a sɔrɔ a bɛ san 2 la a bɛ lycée de kan donc ale san 2 de bɔra so nɔfɛ donc a san 2 de bɔra so nɔfɛ donc o b'a yira k'a fɔ o b'a yira anw na k'a fɔ baara in tiɲɛ t'a kɔnɔ a ma kɛ jeliya kɔnɔ voilà donc o ye exemple filanan ye exemple sabanan Umar Tumanyo a fɔlen don lycée kan k'a fɔ k'a bangena le 31 12 mois 2000 k'ale fana ko ɲinan ye a san 22 de ye k'a ye so in ɲini k'a to a san 17. Est-ce que vous voyez un peu la chose? Donc on va y il y a Anguille sous roche. On continue. Maintenant, exemple nanana sur la même liste. Parce que donc, c'est qu'à faire, c'est qu'à erreur de frappe. Tiens, madame Nakando. Erreur de frappe, erreur de frappe, c'est qu'à erreur de frappe ou donner non. On me fait un chaman de carrément une dossier. Donc, je vais continuer. Exemple nanana. Kouraba Kamisoko. Il est dit sur la liste qu'à Foka Bangena le 25e mois 2017. On va y aller à on va Sandourou de là. Sandourou, awa ayeso yini 2018 kato sananina. A sanani de so yini mais nyina de a soro. Tien bébé. Donc même il faut me dire nyanga bo galo no. Angana tien ka. Temenena. Exemple Duruna. Mo fo mo oye. Lisi mo anila. Comme tu me munuga. Comme. Mo kata lisi koro lajé. Numéro de comme numéro 00136 n'a trop ko Omar Angouiba lisi me annulé là oka moko kata lajé lisi kuraka a tokobaka lisi kuraka ou récépissé de langa dama le récépissé numéro 35 244 au nom de Omar Angouiba quand il dépôt comme sengna nous lançons un défi à quiconque ni récépissé de langa dinima on le dit haut et fort donc on va y aller on a faut barrer un mec tien qu'on a marqué on continue. Sur la même liste encore, Temenena, comme numéro 00427, mais c'est quoi? L'ici mon annulé là. Comme numéro 00427, au nom de Chakmar Keita, l'ici Kwaka, Chakmar Keita, Ayasoro, où il est récépissé de l'Angadama, récépissé numéro 09037, quand il dépôt comme une là. Donc ça c'est des choses qui doivent attirer l'attention de tout le peuple malien. Mais dépôt de la commune Sengna. Dépôt et pas ni dépôt Bégué. Ou le mandat de Bégué qu'a centre Beladjile les 6 communes. Ou machine de centre ou d'ailleurs bébé il y a dépôt il y a sur le il y a dépôt mais il y a dépôt makalaou. Donc ni ma ira on a kafo baradjelente. Nous continuons un peu. Organisation est depuis le 20 avril terminé. Parce que comme na wati angelenga alerte ke anye dachaman gosha wati mais daw mayle anye plaintif la déposé cour suprême na plaintif la a plainte ou bien plaintif folof le ni cour suprême au plaintif fola yi jumay au plaintif fola yi c'est pour excès c'est pour l'annulation ou tu me baramuna à bara ngase ka annuler au plaintif le ni plaintif la na fla ni cour suprême toujours le 20 avril 2022 pour excès de pouvoir du département parce que malgré que Charao Bela Djelen Sosora donc on va la face que Djokulu de anga hage mi ambo de ni je pense que entre ni anga critique la mo bolo nimbu fo ni kinenga ka jamana justice Bela Djelen fo donc o temenenga boy je pense que Bela Djelen a jatemene lishi re bo wakati a bon wakati je pense que kola benon de do
a kun ye parce que i b'a dɔn bi yɛrɛ ye sunkalo tile laban ye dɔ in bɛnna mawuludu ma donc pour que mɔgɔw kana se ka bɔ fɛn caman kala mais ni ala sɔnna ma ni seli tɛmɛna nin ko in a tiɲɛ bɛ dɔn anw kɔni organisation de défense des droits au logement du Mali de l'intérieur comme de l'extérieur an bɛ to Mali justice kɔ an bɛ to an ka sɔrɔsiw ko ma an b'a dɔn tiɲɛ tɛ ka fɔ sɔrɔsiw ye an b'a fɔ colonels ye halisa u k'u ɲɛ yɛlɛ nin dili min filɛ nin ni a bɛ annuler o ye anw ka position ye an bɛ to a kan an bɛ to an ka sariyatigiw kɔ ka bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ dɔrɔn yanni n ka bɔ kuma na o y'a yira k'a fɔ nin so in na nin sodi in na minnu ye so jɛ 2019 ko so in bɛ di olu de ma k'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko nkalon kuma don tɛmɛnen in na ne yɛrɛ ka tɔnden min ye so jɛ 2018 n'a ka récépissé yɛrɛ b'an bolo yan récépissé numéro bɛɛ lajɛlen ka taa lajɛ le 35 243 au nom de Fatoumata Dambélé mais o bilala o taara di mɔgɔ wɛrɛ ma n'o ye Mohamed Ousmane Kandé ye tiɲɛ bɛ min n bɛ segin a kan Fatoumata Dambélé ne yɛrɛ ka tɔnden de don récépissé numéro 35 243 ale ma so sɔrɔ a tɔgɔ tɛ lisi in na mais a ka récépissé numéro bɛ lisi kura in kan bɛɛ ka taa lajɛ au nom de Mohamed Ousmane Kanté kabini ye Yangi Souroche awa maliyɛnw ye n ci an ka ministre l'habitat ma cikan mun don ma lase ci ye juru ye k'an ka ministre ɲininka ko Hawa Dambélé n'a ka récépissé ye 17 908 ko n'a y'a sɔrɔ a furumuso don walima a furumuso tɛ ministre ka bɔ a ka malidenw jaabi ka bɛɛ lajɛlen fo sabu k'i yɛrɛ fo